An bɛna kuma sujet caman kan dɔɔni. Dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔ, alamisa ni ma fili walima juma, association min ye Union n'u bɛ wele ko Union Dogon ani Peul et voisins, kulu min ye dɔgɔnɔw ani filaw an'u sigiɲɔgɔnw u ka association u ye laɲini kɛ n fɛ walasa ka se kana demande de passage sur le plateau de grand dossier kana kuma lakanabaliya waralen bɛ cogoya min na dɔgɔnɔ jamana kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ u ko a tun bɛnnen bɛ Yusuf Toloba mun ni ale cɛsirilen bɛ sécurité ko kɛlɛ la kɔnɔna la ye, puisse par l'appel synchronisé du chef d'état-major de la ministre d'autodéfense Dana Massago et pour nous donner des explications sur la situation sécuritaire. An y'u bisimila nka mɔgɔ b'a ta la Ala b'a ta la. Yusuf Toloba depuis kunu bɛ kungo kɔnɔ réseau tɛ ka sɔn. A y'a wasa don a ka Dana Massago tɔnden minnu na u sera an ma yan bi. Ani u sera an ma. On a jugé nécessaire, compte tenu de l'importance du sujet, mercredi nata yan'o cɛ Yusuf Toloba ni Ala sera k'a yɛrɛ sɔrɔ, n'a yɛrɛ sera ka don walima ka a wasa don mun na ka na ni kumakan min ye, pendant 40 minutes mercredi prochain, spécial Dana Massago, situation sécuritaire humanitaire du centre Banyangara. Ani u bɛnn'o kan, alors u ka association u ye sira minɛ sisan ka taga. Araba nata ni Ala sɔnna ma, an bɛ 1 heure kɛ 40 minutes kɛ o la centre kɔnɔna la. L'Union Peul, Dogon et voisins. An y'o jɛ ɲini u fɛ. Yusuf Toloba a bɛ baara min na Ala ka nɔgɔya a bolo n'o ye lakana ye. O kɔfɛ su in na an bɛna kuma insécurité min bɛ centre la. An bɛ kuma o kan. Dossier dɔ araba tɛmɛlen an y'a kuntigɛ. Shogel ko avion min bɛ wuli ka sanji lajigin ko san o san a tigiw bɛ miliyari 2 ta avion dalen b'a disi kan dugu ma k'a tɛ panna. O juma avion tigi yɛrɛ bɔra a ye jaabi kɛ. An bɛna kuma sommet France-Afrique kan. Shogel a tun bɛ Genève. A kumana Risu ka télé kan. A kumana Maliyɛnw ɲɛkɔrɔ Genève ye. Au même moment Fransi fana kɔnɔ, u ka ministre des défenses o fana kumana Sénat ɲɛkɔrɔ. Suro Alassane Dramane Ouattara a bɛ Fransi. Ani Makɔrɔ ye surafana dun sɔrɔ. O surafana dunna Mali kan. Bi su in na sujet baw filɛ nin ye bi. K'a daminɛ ko min n'a bɛ centre kɔnɔ bi, n'an y'a kibaruya sɔrɔ an jɛɲɔgɔn radio Kayira mɔgɔw fɛ, aw ni anw an ka jɛ ka lamɛn ka dugawu kɛ. Ça fait mal. Centre kɔnɔna mun kɛra ye, RFI a kumana kan o don na. Bɛnkan min tun bɛ Farabugu mara kɔnɔ, a bɛnkan bɛ cogo di bi? An ka RFI lamɛn. Au Mali, toujours, l'inquiétante dégradation de la situation sécuritaire dans le cercle de Niono. Nous sommes dans la région de Ségou, dans le centre du pays. Ce cercle, c'est au Mali l'équivalent d'un département. Ce cercle avait vu en mars dernier un accord de cessez-le-feu inédit, un cessez-le-feu conclu entre les djihadistes de la Katiba Massina liés à AQMI et les chasseurs traditionnels d'Ozo. Mais depuis le début du mois de juillet, David Bachet, cet accord est rompu et les attaques meurtrières s'enchaînent. Farabougou, Sokolo, Mariko, Songo, Dogofri, on ne compte plus les attaques, on ne compte plus les morts, témoigne un élu local. C'est presque tous les jours. Selon les sources locales interrogées, élus, notables, religieux, la situation s'est particulièrement dégradée depuis la fin du mois de septembre. Tous parlent de plusieurs dizaines de morts en quelques semaines, sans pouvoir être plus précis. Dans une localité, c'est un jeune qui partait chasser les oiseaux qui est tué par les djihadistes de la Katiba Massina. Dans une autre, des paysans qui se rendaient au champ. Certains villages
villages et hameaux sont sous blocus total, les habitants empêchés d'en sortir. Les chasseurs traditionnels d'Ozo qui s'efforcent de tenir tête aux djihadistes déplorent des victimes régulières, mais eux aussi sont accusés de violence contre les civils. Selon certains témoignages, ils pénètrent dans des villages pour exiger de l'argent et des jeunes hommes afin de combattre. Les têtes de bétail sont volées par centaines, les marchés désertés par les bergers qui se font attaquer en chemin et par les clients qui déplorent le manque de certaines denrées comme le sucre. Des milliers de déplacés ont quitté leur hameau isolé pour des localités plus importantes, logés tant bien que mal chez des proches ou dans des bâtiments publics. Le Haut Conseil islamique a bien repris sa médiation pour rétablir l'accord de cessez-le-feu rompu il y a 3 mois, pour le moment sans succès. Merci David Bachet. Ako benkan min tun sɔrɔla ɲɔnɔ mara kɔnɔ dugu ni banbagaciw cɛ a bɛnkan bi a bɔrɔtɔra Farabugu donko Sokolo yɔrɔ caman ko su a tɛ se ka kɔnte labilen a ko donsow u se ye mun ye u bɛ k'o kɛ dugu caman bɛ yen bi olu tigɛlen don maa tɛ don maa tɛ bɔ banbanciw kelen bɛ k'u lamini forow olu bɛ ka tiɲɛ dɔw bɛ ka jeni dugu dɔw la banbanciw bɛ don dugu kɔnɔ jagoya ka mɔgɔw jagoya u ka wari sara impôt baganw olu bɛ cɛ ka taga n'u ye a ko yɔrɔ caman bɛ yen balo bɛ ka dɛsɛ malo ɲɔ fura olu bɛ ka dɛsɛ maa caman bɛ ka boli ka b'u sigiyɔrɔ la déplacés bɛ ka caya o conseil islamique min tun kɛra sababu ye ka lafiya bɛnkan fɔlɔ in sɔrɔ n'o sɔsɔra o conseil islamique u tilara ka wuli tuguni ka kuma ɲɔgɔnya ka se k'o lasegin bɛn ka se ka sɔrɔ jaabi ma sɔrɔ la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka to o conseil ka ni ŋaniya filanan ye ni ka wolo basigi la foro minnu ma jeni olu ka kisi ni minnu bɛ balo la u ka lakana kɔngɔ bɛ minnu na u ka ji sɔrɔ radio Kayira a ye ɲɔnɔnkaw wele Bokar que je connais bien mun fɔra sisan a bɛ cogoya min na aw ni anw an ka lamɛn ça fait pleurer mais maloforo Sénégal de bɛ ka fa wallahi i ka molo bɛ ka otoro kɔnɔ b'a jɔ molo bɛ jigin ka tasuma dɔ fali la ka tasuma dɔ otoro la an b'o de la bi kamara an b'o de la bi ɲɔnɔ sunɔgɔ kɔni tiya bi sunɔgɔ tiya marayɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen gɛlɛya bɛ yen n ko marayɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na wa marayɔrɔ mun bɛ yen dɔgɔtɔrɔ jamana fana na gɛlɛya bɛ yen hali u kɛlen ka bagabagali ta sisan ka dɔgɔtɔrɔ jamana sɛgɛrɛ ko turu bɛna se olu ma ani denmugu ani betura kɔni kama k'a fɔ donc fangoni tɛ yen bi ofisi kɔnɔ bi ko gɛlɛya fɔ ni i sɔnna u ta ma maa tɛ yɔrɔ dɔ de b'a to u y'a négocier ni u ka taabolo n'a aw jɛna n'o bɛ tɛmɛ a ka dugu nka n'a ma jɛn n'u ka taabolo kɔni ye a ka dugu tɛ da dɛ donc hali kununko u tun bɛ négociation na ci bɛ k'a la négociation tun bɛ sen na pour que ka se k'u ka malo kɔni gosi donc sans la négociation bon u tɛ se k'u ka baara kɛ parce que maa minnu don u tɛ siran u jala ka gɛlɛn ils sont partout sogo b'u bolo dumuni b'u bolo u tɛ réclé u tɛ siran machine b'a fɔ Allahu akbar an ye wuluw fa an ye faliw fa n'u ye adamaden kɔni fa dɔ b'a fɔ ten de quoi donc premier ministre bɔra yan nin y'a kalo 2 ye Cheikh Kogal Maïga a nana bon délégué général ko a ma don Abdoulaye Daouda ye délégué général a ko monsieur le premier ministre a ko a ye kɛlɛ négocier n'o tɛ a ko sigi t'an ye bilen ko ka négocier délégué général ko ten donc kabini Cheikh Kogal kɔni bɔra yan ka taa fo kana se bi ma marifa mankan ma da a ma da dɛ et c'est partout zone 7 bɛɛ don mais ɲɔnɔ de ta sa o de ka jugu n'a bɛɛ ɲɔnɔ Ndenbugu Tordagako ni commune 3 de ka jugu n'a bɛɛ commune bɛ ɲɔnɔ Sirifila Bundi Tordagako an bɛ don min na ko bi ni commune 3 de ka jugu n'a bɛɛ bi d'accord ni tiɲɛ sunɔgɔ tiɲɛ mun bɛ Sirifila Bundi ta olu fana ni Tordagako ta bɛɛ ye kelen ya a bɛɛ ye kelen Sirifila Bundi bɛɛ ninnu bɛɛ bɛ Sirifila Bundi kɔnɔ
mais gela yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na jeni yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na ka ca yɛrɛ o ye commune mariko ye kalo salen o ye faba o ye jɔgɔ 3 jeni ka malo kane ka ban pewu u taara tasuma don a la bon torobɛnko fana u bɛ yen parce que olu yɔrɔ minnu bɛ eux ils sont un peu reculés olu ni ɲɔgɔn ka jan dɔɔni Molado fanfɛla fana na u bɛ yen wa Molodo fana u bɛ yen mais an ma u ka tiɲɛni kɔnɔ fɔlɔ Molodo ale moloporo kɔnɔ fɔlɔ ama ka tiɲɛni kɔnɔ ye fɔlɔ mais tiɲɛni kɔni kɛra yɔrɔ minnu na ça c'est Sibi Faba ka se Besisi ma jeliw kɔni kɛra ka machine kɔni tiɲɛ o de y'a to n ko u bɛ filaden minnu yɔrɔ minnu dɔ bolo de bila ka taa yɔrɔ la ye ne ma min faamuya gendarmew bɛ ɲɔnɔ polisiw bɛ ɲɔnɔ gardiw bɛ yen mais ninnu bɛ ka mun de kɛ ɲɔnɔ kɔnɔ bon ninnu ko ordre parce que anw yɛrɛ b'a dɔw wele an b'a fɛ nin ko in bɛ ka kɛ nin yɔrɔ in na sisan u b'a fɔ ko bon ordre ma di olu ma u ka taa nka u bɛ mun na ɲɔnɔ kɔnɔ ye u bɛ mun na ye problème ye ordre ko de ye ayiwa bon o kɔni bɛ yan an ɲɛ b'u la ten kɔni bɛ yan ils sont là mais an ɲɛ t'u la foro kɔnɔ an ɲɛ t'u la foro kɔnɔ bon tuma dɔ la kɔni an b'a ye sirasiw bɛ mobili to u bɛ patrouille kɛ entre ɲɔnɔ et le garabali bon an b'u bɛ patrouille kɛ bon comme sirasiw ye gundo ye a bɛ se ka kɛ u bɛ laada wɛrɛ laji jukɔrɔ en tout cas kɔni ils sont présents mais u ka wale quoi population mɔgɔ bɛɛ baara mana sisan pour que ka population lafiya bon an ɲɛ t'o kɔnɔ na mais kɛlɛ bɛ na a kɛcogo dɔn an t'a dɔn mun kɔni b'u bolo mun b'u kɔnɔ mais pour le moment kɔni sɛnɛkɛla fan bɛɛ ka ɲɛni Bozoto ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔnɔ kɔnɔna bɛ cogo jumɛn na dugu kɔnɔna yɛrɛ sisan a bɛ bolo jumɛn kan ɲɔnɔ ville yɛrɛ kɔnɔ problème foyi tɛ yan mɔgɔ b'u ka taa la mɔgɔ b'u ka sugu jɔ mais n'i ko ɲɔnɔ kɛrɛfɛ dugu don kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ ɲɔnɔ ka ɲɔnɔ ye o kɛrɛfɛ dugu kɔnɔ ɲɔnɔ sugu yɛrɛ tiɲɛna de ka d'a kan kɛrɛfɛ dugu si se ka na bilen mais ɲɔnɔ yɛrɛ ville yɛrɛ centrale kɔnɔ problème tɛ yan marifa ci ci yan ɲɔnɔ ville kɔnɔ mɔgɔ bɛ to ka baaraw la mɔgɔ bɛ na mais ɲɔnɔla yɛrɛ caman ka foro fana de bɛ kungo kɔnɔna na donc o gɛlɛya dɔrɔn de bɛ yan n'o tɛ ɲɔnɔ kɔni vraiment dugu kɔnɔ mais radio kɔni caman siranna parce que radio bɛ dɔ b'i ka heure la radio bɛ dɔ bɛ ka parce que à partir de 22 heures i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si bilen ça c'est fini 22 heures dɔrɔn bɛɛ b'i da ka sunɔgɔ 22 heures kɔnɔ o b'a sɔrɔ bɛɛ o kɔni o ye ɲɔnɔ ville yɛrɛ ne tɔ kɔnɔdugu kɔni kɔnɔ depuis 19 heures da bɛ tugu bɛɛ b'i ka da tugu da la voilà sinon ɲɔnɔ ville kɔni kɔnɔ bon mɔgɔ b'u ka occupation comme sirasiw bɛ ɲɔnɔ ville kɔnɔ yan gendarmew bɛ yan policiers olu bɛ ɲɔnɔ ville kɔnɔ yan u yɛrɛ bɛ n'u ka mɔgɔ ɲɛfɛnw san ka bɔ yɔrɔ o de kɛlen bɛ ka ɲɔnɔ yɛrɛ sutura quoi awɔ baara in de bɛ taa an bɛ don min na ko bi ayiwa Bozoto i bɛ se ka mun de fɔ Asimi n'a nɔfɛmɔgɔw ye an ka baro kuncɛw kan yanni an ka denmugukaw fana wele jɔnni n ko yala i bɛ mun de fɔ Asimi ani a nɔfɛmɔgɔw ye sa sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi n'olu ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye cikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ ye bon ne bɛ mun fɔ Asimi n'a ka mɔgɔw ye anw ɲɔnɔnkɔ kɔni anw kɔni ko tɛ transition ma dɔ ka fara kan dɔ ka bɔ a la anw ɲɛ t'o la anw yɛrɛ mun na bi ça c'est la sécurité totale anw ta tɛ Asimi ko ye an ta tɛ mɔgɔ ko ye anw kɔni ko sécurisation ka se ka adamaden na bolola fɛ parce que ni ɲɔnɔ cira de walahi Asimi yɛrɛ tɛ sigi bi anw mun kɔni ɲin'a fɛ dɔrɔn bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ dɔ ka fara transition kuntala kan o kana tile ka kɛ parce que an ɲɛ b'a la ko ka révision élection révision ninnu kɛ bon olu bɛɛ bɛ sen na mais u ka miiri u ka an bɛ ɲɔnɔ jamana na an bɛ daminɛ ko bi sinon sɛnɛkɛla bɛ taa mɔgɔ dama min déplacé la dugu dama min déplacé la a ka ca ni dugu 30 walahi minnu bɔra pewu hali semakɛ minnu m'o bɔra donc ni an b'a la ko dɔ ka fara transition kan dɔ kana fara kan an bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dugu bɛ kɛ ka wuli ka bɔ yen bon ni Asimi kɔni ma marifa mun bɛ épaule la n'a m'o kɔni yɛlɛma ka dɔ wɛrɛ ta vraiment ɲɔnɔ jamana kɔni baara tɛ yan bilen bon an kɔni b'o wele da kan de kɛ an ye président yɛrɛ wele parce que sɛnɛkɛla caman y'an wele k'a fɔ ko an ka kuma fɔ président ye Umar Mariko bon ne yɛrɛ ne y'a wele ne ye Umar Mariko wele
bon n y'a bila ka WhatsApp sanfɛ mais a tilala ka n wele n ko a ma n ko sɛnɛkɛlaw kɔnɔ u bɛ kɛ ka kulo bɔ bi tiɲɛni minnu bɛ kɛ ka kɛ ɲɛ caman ba ko bon papier yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan donc n k'a f'u ye k'u jija ka papier kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ parce que ale ye maa ye maa min a tɛ kuma kunfɛ a bɛ kuma ni dalilu de ye a bɛ kuma ni seereya de ye donc ko u ka papier dilan a kan donc n ko Baligino ninnu u ka papier dilan Baligino k'u b'a baara la donc action tɔw kɔni bɛ kɛ ka kɛ ɲɔgɔn na bi olu bɛ kɛ ka parce que bɛ kɛ ka baaraw kɛ n'u tilala papier olu b'a bila ka taa di dɔgɔtɔrɔ Mariko ma. Tabarikala. Bozato n b'i fo k'i walima dɔn. Nin tun ye Radio Kayira Boubacar a ka appel téléphonique min population minnu bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ u ka se ka an na kunnafoni ɲɔgɔn situation kan. An balimakɛ a bɔra ka mun fɔ dusukasi don. C'est pourquoi émission daminɛ i tɛ se ka kɛ ni walawala ye. A ko ça va pas. Ko Choguel tale u y'a fɔ a ye an ka négocier. Ko kabini Choguel bɔra ye marifa ma da. Et à l'époque n y'a jɔrɔ dɛ. U ni premier ministre taara. Maaw b'a bisiki a bɛ taale yɔrɔ min na ko min bɛ yen a b'a dɔn. Gɛlɛya min bɛ yen a b'a dɔn. A bɛ taa mun fɔ ye n'a bɔra ye hɛrɛ de bɛ na kɔfɛ basigi bɛ na. Ngo mais n'i taara ka sɔrɔ fɛrɛ t'i bolo ko min bɛ yen i dɛsɛlenba o kana yɛlɛma ka juguya. N'o fɛrɛ t'i bolo n'i tagara fɔlɔ i ka dugumɔgɔw olu hakili bɛ sigi ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ nana o kɔrɔ fura sɔrɔla. Filanan i tagali bɛ dankari minnu ka fanga la ye olu fana b'a fɔ k'i nan'u dagari labɔ i nan'u ɲangari labɔ. Kabini i b'i kɔ don olu bɛ wuli de pour que k'a yira dugumɔgɔw la n'aw bolo aw ka ɲɛmɔgɔ nana ko y'aw basigili ye an b'a yira aw la ko fanga bɛ anw na. O don n'o y'a sɔrɔ fɛrɛ tɛ e bolo ka olu ka wulili k'o lajɔ i bɛ maaw la dusu ka sɔrɔ fura tɛ yen. Sur le plan politique a bɛ kɛ communication ye. Mɔgɔw b'a fɔ ɲɛmɔgɔ kura nana u taara yan fɛ mais et après. Et malheureusement c'est ce qu'on est en train de constater. Ko kabini Choguel bɔra ye marifa ma da bilen. A ko bibi in na n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ ye ko basigi bɛ yen yen mɔgɔw sɔnna djihadistes ta ma. U sɔnn'u ta ma. U bɛ kulusi tigɛ musow b'u kunbiri u ka sariya bɛ boli. A b'a ɲininka ko sɔrɔsiw bɛ yen polisiw bɛ yen gendarmew bɛ yen k'olu ta kalama u k'u b'u wele ko nka olu b'a f'u ɲɛna ko ordre ma d'u ma. C'est quand j'ai entendu kunu ministre Abdoulaye Diop Maroc kɔnɔ ko ka élection a kɛli bɛ gɛlɛya parce que ko lakanabaliya bɛ ka juguya. Au même moment an bɛ ka mɛn ko sɔrɔsiw ko ordre ma d'u ma. Ça mène les gens à se poser la question. Sɔrɔsiw ni polisiw ni gardiw ni gendarmew minnu bɛ yen lakana kama ni kɛlɛ. Ni bingali kɛra olu ko an ma yamaruya ka wuli ka taa bingali o jɔ bingalikɛlaw kɛlɛ. Ni politique ɲɛmɔgɔw ko wagati la ko lakanabaliya bɛ yen k'an tɛ se ka kalafili kɛ. Les gens se disent mais lakanabaliya o ye bingali conséquence ye. Minnu bɛ yen ka bingali kɛlɛ olu ko k'an ma yamaruya ka taa bingalikɛlaw kɛlɛ fɔlɔ. Olu dun yamaruya ye politique ɲɛmɔgɔw de ye. Les gens se posent la question, pourquoi d'autres ordres dit? Est-ce que ordre dit balia de lakanabaliya ka bonya pour que kalafili kana kewa? Les gens se posent toute cette question-là. Mais comme à côté, kele bena fere do. Ibe do jole o koro te kate kele la o koro te kate fere la. Fere te ke kene ma beke dugula. Aki ba sorosu bef ka fere do la tige. Ala ko fere. O la waleya ko hɛrɛ nati ka basigi nati ɲɔw ka kisi mɔgɔw ka kisi. A ko ɲɔnɔ yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔ gɛlɛya tɛ yen ko nka ɲɔnɔkaw ka foro a bɛ bugudaw de kɔnɔ. Ɲɔnɔ sugu bi ko sugu tɛ presque. Ni dun ye Bamako lajɛ n tɛ Mali fan tɔ dɔn nka anw Bamakokaw ka fɛn caman bɛ bɔ ɲɔnɔ fo ɲɔnɔ sugu bɛ Bagadaji. Jaba fɛn caman bɛ Bamako sugu kɔnɔ. Nafɛn feerela caman bɛ na ka nafɛn san misiriba da la ɲɔnɔ place la. O ɲɔnɔ place ɲɔnɔ sɛnɛkɛfɛnw de bɛ na ka na jigin ye a bɛ sɔrɔ ka cari Bamako sugu kɔnɔ.
bon ni ɲɔgɔn sugu fana fɛn bɛ bɔ ɲɔgɔn foro kɔnɔ bi fɛn se ka kɛ o kɔrɔ fɛn tɛ ɲɔgɔn sugu kɔnɔ Bamako jagokɛla minnu bɛ taa jago nafɛnw ta ɲɔgɔn kana n'a ye ça veut dire que san wɛrɛ tilema jaba bɛ sɔn ka dɛsɛ nafɛn minnu bɛ bɔ ɲɔgɔn u bɛ dɛsɛ ni fɛn dun dɛsɛra fitinin min bɛ yen o sɔngɔ bɛ caya n'o sɔngɔ cayara a sanbaga bɛ dɔgɔya a dunbaga bɛ dɔgɔya donc il faut s'attendre ka fɔ san wɛrɛ n'an kulera ko ɲina ko nafɛn sɔngɔ ka gɛlɛn san wɛrɛ ta sɔrɔ bɛ sɔn ka juguya parce que ɲɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ nafɛn sɔrɔli kɔnɔ ni bi fɛn tɛ ɲɔnɔ anw b'a santiya komi sagako kɛra cogoya min na dinankurun ta wagati voici ce qu'il y a a ko an mago bɛ lakana la à 22h bi bɛɛ b'i da ɲɔnɔ radio bɛ datugu ala ka fura sɔrɔ a la et je profite image bɛ yala u bɛ mɔgɔw minɛ k'u da k'u kantigɛ ka mɔgɔw minɛ k'u siri a image c'est pas du tout bon. Je me rappelle bien Clédou Sanfé, le général Salif à l'époque ministre de la sécurité a expliqué bingali kela nous ye mogo kele mine jamana surasi kele mine walma doso kele mine walma ka malien kele mine u be tonyo min daw ka u ba filmer a be filmer kumina atekela gansande u ba filmer ka se ka bla mogo fugato ka kuma nous ye mina min mine anga surasu la o ja be filmer ka marfaw ja filmer vidéo ta ka kiso vidéo ta u be kumakan ka kono ka bla WhatsApp kono ka bla vidéo la ka bla réseau sanfɛla la u ta kɛla gansan dɛ c'est une guerre psychologique, c'est une guerre de médias parce que plus ibu jole anga surasu ka mobili kɔrɔ u b'a fɔ an ye kɛlɛ kɛ an sera sebaw la u ka mobili filɛ u ka marfa filɛ su dalen filɛ plus boye plus il laban i be tigɛ i yɛrɛ ka sebaya la a laban i laban bɛ sɔn u ye i b'i ta to ala ma k'i sigi. Ces images-là visent à ébranler la psychologie des opinions et particulièrement des militaires. Surasu manu surasu ɲɔgɔnw ye tan cogoya la surasu mana surasu ka mina minale u bolo ta a laban u b'a fɔ ko fɛn bɛ jugu bolo fɛn min t'an bolo a laban siran bɛ nin la i bɛ siran jugu ɲɛ f'a laban i tɛ kɛlɛ kɛ bilen jamanaden minnu yɛrɛ kan ka surasu ma dɛmɛ olu yɛrɛ laban mana ye u laban yɛrɛ bɛ siran k'an tɛ se ninnu na c'est une guerre de médias à image c'est pourquoi n'a cira ma yɔrɔ min moi je fasse n t'a ci mɔgɔ ma parce que j'ai pas envie de perdre la confiance n ka surasu la j'ai pas envie ka tigɛ n yɛrɛ la fo ka da u la et j'ai pas envie de développer l'esprit de victime, l'esprit de faible et l'esprit de résilience a vidéo politique kɛla an bɛ se k'o k'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni ko dɔ kɛra yan fila la a b'a fɔ fanga dɛsɛra ni ko dɔ kɛra yan nɔ a dɛsɛra non djihadiste tɛ opposition dɔn a tɛ majorité dɔn olu bɛ jamana de dɔn u bɛ bɛɛ kɛlɛ i bɛ opposition na i ta la o t'a la on a un ennemi commun. Le général Salif l'a bien expliqué, Clédou Sanfé. Ces images contribuent à affaiblir la psychologie des militaires et même du peuple. Et ambe ulu de démocrate barala parce que ulu ka laɲini ne surasu galabu ka kari surasu laban ka tigɛ u yɛrɛ la an yɛrɛ laban galabu ka kari an ka tigɛ an yɛrɛ la f'an ka fɔ ko se tɛ an ye se min bɛ ninnu y'a t'an ye u b'a fɛ an k'o de sɔrɔ kɛlɛ la ni siranna ka ban 50-60% i cira ka ban. C'est pour infliger la peur. C'est pour ébranler la psychologie. Ces images-là, même les Saria à con, du point de vue patriotique et citoyen, aucune guerre politique, aucune divergence politique ne m'amènera et ne doit amener personne à contribuer qu'à ennemi à renforcer. Ennemi comme même en a au terroriste ou be vidéo mimbla, ou be jamunum bla, ou be vocal munum bla, a kekunde e ka tigɛ i ka sɔrɔsiw la a kɛkun de e ka tigɛ i yɛrɛ la a kɛkun de e ka da olu la i ka siran olu ɲɛ i k'i ta to ala ma k'i sigi et c'est ça leur objectif u b'a bila yɔrɔ min na a b'a to dɔw bɛ jarabi ka taa don bara n'o sɔrɔ dɔw kun jigi bɛ sɔrɔsiw kan u bɛ jigi b'u kan a laban bɛɛ b'i sigi ko moyen min bolo u ka vidéo kelen o kelen partageli i bɛ k'u dɛmɛ kɛlɛ la a vocal kelen o kelen partageli i bɛ k'u dɛmɛ c'est pas une question de bord politique, mais c'est une question du bon sens et du patriotisme. Jamais il ne faut partager une vidéo de djihadistes. Jamais il ne faut partager un vocal. Et mieux, na chirima kana la mer.
Bamanan côté, ni qui ka fembe ibi nyetanae. Ni qui ka fembe la mebi klotaname. Nta belaje, nta belame, be bunteli ke mbeteme. Et on est dans un moment où il faut qu'on soit fort. Les vocales, les images, amai, au kanake. Là, où est Korofo? Into insécurité taoroy, on continue. Amena do, arabat temele. Shogel, ayemou fo, avioni medji la djigi, anga shogel la mer. Chaque année, on trompe les Maliens pour plus provoquer. Depuis le temps de la ATT, on faisait, mais après ça s'est arrêté. Les avions qu'on a achetés sont coulés au sol, on sort 2 milliards tous les ans. Et il y a un groupe de gens organisés qui prennent ça. Et tout ce monde-là se met comme en meute pour chasser. Il faut isoler le Premier ministre. C'est lui le problème, il faut l'abattre. Mais le président, il n'est pas dupe. Il comprend très bien pourquoi tout cela se fait. Chaque année. Chaque année, on trompe les Maliens pour plus provoquer. Depuis le temps de la ATT, on faisait, mais après ça s'est arrêté. Les avions qu'on a achetés sont coulés au sol, on sort 2 milliards tous les ans. Et il y a un groupe de gens organisés qui prennent ça. Et tout ce monde-là se met comme en meute pour chasser. Il faut isoler le Premier ministre. C'est lui le problème, il faut l'abattre. Mais le président, il n'est pas dupe. Il comprend très bien pourquoi tout cela se fait. À cause ça, avion mimbe ni akanga wuli kato jika jiki. Ko avion dalemba disika. Nga sa milliard flabella bo avion tokola jijigin tokola o tigo fe. Ka sur avion dalemba disika o warbeta yorore. Oh. Rabat temele nya foye. Avion mimbe ele ka jila jigi a marché be mumula toko Jawara. Jawara Akmana Jumado journaliste ta ako kuma imbe ka fo na makuma laban avec eko tiendo ay jabi mindi anga la me bamananga no fo anya kanu kana Malian Aero Company na de kana laje para de tubanna yala am se ta don programme de prix provoquer anana choko kimena para kimena ba. Alors, programme de plus provoqué demain en 2006 à TTV à Damiens. Parce que au final, Diap, mais avait 100 fois, Diap, mais il a décidé qu'il faut un année programme. Voir ça, même c'est la demain, il faut faire ça. Donc, au lieu du programme d'amener en 2006, mais l'Amérique américaine de remarquer, en 2006, la table, la 2016, là, 2008, là, société américaine de remarquer. La société américaine, c'est la ministre des Finances, Korobé, bébé, a marqué $1 million. Dollar million d'euros, à peu près 3 milliards de francs CFA. Milliards 100. Et puis, allez, Gawari, avec mes dames, avant de la Gawari, ni ma d'avant de la Gawari. Non. À mon accord, la Gawari, avion de Niba à Wartos à attaquer. Dans un Wartos de ça. N'est pas Hakim Nassoro. Car il a été là. Même si on est Wartos, parce que n'est enquête ou qu'est. Ambassadeur à Atlantique là. Vous pouvez écouter, vous voyez un ambassadeur. Il y a un appel d'offres international lancé en soumission. On était le monde dit ça. Il y a un appel d'offres international. Bi, programme mégaquet, 1,5 milliard. Parce que, au 2 milliards, en réalité c'est 1 milliard et quelques, mais TVA ni, TVA ni, au bébé qui a voir là. En réalité, en béni, il sera 1,5 milliard. Mais il y a un binani d'où le barakia, expatrié au bala, argentin, africain, sénégalais, ivoirien, béninois, moi, je suis barakia. En barakia, calotte les temps là, juste pour le programme de plus. En des atout, 100 ans, l'État a mis économisé 18 milliards. Parce qu'il y a un fou, il y a économisé. Aujourd'hui, l'État a économisé, l'État a mis économisé, ça fait 18 milliards par rapport au programme de plus. Alors, il y a un avion coulé au sol. Fililo, moi, je suis d'abord comment à Filadi. Parce que ni au Kuma Chamame, ni ma tasse à vérifier, il y a la Filida. Avion, comme le mois de janvier, mois de juin 2021, avion et opération, billet à journal sur le avion, on a fait l'opération de Koulougou en fait.
Ça fait 115 opérations qui ont été effectuées. L'opération Kemer en État Niduru au Lekeral à la date d'aujourd'hui. Mina Samia Kono. À Tandouna, à Kemer Tandouna au Klabi. Donc, on a fait un avion de Douba, ça fait mal. Parce que, domaine de Malion expertise sont. Malion expertise exportée. C'est le problème le plus profond à nous de mettre en place. Qui a coûté 2 fois plus cher. À nous de mettre en place. Que là, on a déjà Bénin. On a Katama. Kaflan ou demain. Au Cabo et Mauritanie, ils ont eu des problèmes entre les États-Unis demain. Ouassaka, c'est qu'à donne dans ça parce que là, on a c'est la possibilité. Domaine Minduro, je crois que Malion Beta, c'est une fierté. Malion Ma, en Bénin, jusqu'à fin de l'objet, mime marché. Parce que le programme d'Amna, Chaman Damna, sous le jour, on a bébé de Albert. Parce que expertise, nous sérieux. Puis, en Bénin, en disciple, pour nous programme avec sérieux. Et Ahmad Lega Job avait continué, avait Madega coulé au sol, la preuve à Gaba, comment ça vient à la roule, il faut que un acte de CDN de ma certificat de navigation en retrait, un acte de bâtiment. Donc, le programme va continuer et avec un avancé. Il y a terminé, il y a un programme à d'amener. 2006, 100 ans, il y a un 2006 qui a moins de 100e année à Befraï, moins de programme terminé, où il y a terminé. Au moins de quand même 2006 à ce table 2016 là où il y a une augmentation 1000 francs là que mais que ça là avec moi quand il y a $1 là il faut tant de bis en drôle bien en drôle là 1000 francs là 1 milliard et quelques par rapport à la subvention ou mine de la grande subvention ni n'a n'aura que du macro là ni ça m'en arrive. Donc c'est quelque chose qui marche avec Mali Drona, avec Dubaï, avec États-Unis, avec Jamana Jet, Jamana Chamambala. Donc moi je crois que on en a fait même marché, on en a tient. Parce que je ne sais pas, pour moi, je a fait un programme tient, a fait un tient, a tient, on m'a vérifié, au moins, je crois que en meilleur ça, que les vrais banana, qu'il fait vrai banana minte, quand nous avons tient, quand Jamana, quand nous avons fait ça sert absolument à rien. Nous avons nation bien. Donc le recours à avion d'État, quand on a le président de Banta fait du campagne Basa mi fo avion drôle bien avion flan be programme pour le programme taille o le sandiko avion sabaya taille wa avion mi anya juta avion flo anya juta BMS flan sa nanike anya warsala flan anya juta ni baki BMS clé de fait ama waré la sa ba ama sa dum donc il faut que mo ga famia avion mbe avion sabaya on ya taille avion flyer programme avion yi anga avion anya juta ou transporté ou avion fitin ni adoro ni comme que tout le avion bleu bam mamou mieux 19 places ou un avion anya ça parce que anya juta bangla ça. D'accord, ami. Plus provoqué à Kanafa Yamouye, plus provoqué à Ben Nafak Melassi. Non faut, je réponds ça. Allez à Ben enchaîner. Avec Djabi do Shiana Takiou ni un croquet de Mangaï. Ou avec la version française qui avait question me posée comme version française la Angola mais. Le problème c'est que il semble qu'il y a des malversations parce que vous ne travaillez pas tous les temps, les avions ne travaillent pas, couillés au sol, semble-t-il. Vous travaillez combien de mois dans l'année? Vous savez, vous avez vu le hangar, l'investissement du hangar, nous avons 45 personnes qui sont mobilisées uniquement pour le programme de plus provoqué et qui travaillent 5 mois d'année. C'est pourquoi le programme de plus provoqué au Mali marche, contrairement aux programmes qui sont dans la sous-région, qui sont pratiquement tous arrêtés parce qu'il manque d'expertise et de compétences. Nous mobilisons des expatriés. Nous avons plusieurs nationalités. Des Argentins, des Béninois, des Sud-Africains, des Sénégalais, plusieurs nationalités. Nous amenons la crème de la technologie par rapport au plus provoqué pour nous aider à continuer à pérenniser ce programme. C'est pourquoi ce programme, on le fait. Pour votre information, à la date d'aujourd'hui, nous sommes pratiquement à 115 opérations menées depuis juin. Parce que le programme dure 5 mois. Juin 2021. Juin 2021, à la date d'aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est le 8 octobre 2021. À cette date, nous venons de faire une opération qui nous amène à 115 opérations de plus provoquées menées. Alors, je suis surpris quand j'entends de gauche à droite que le programme, les avions sont cloués au sol.
que le programme, on ne le fait pas et que les gens se partagent l'argent or qu'ils ne rendent pas ce service, je suis obligé d'expliquer que contrairement à ce qu'on dit aujourd'hui dans les réseaux sociaux, ce programme, on le fait avec sérieux, avec beaucoup de professionnalisme. Et ce programme, vous les journalistes, vous étiez dans l'avion. Nous avons ensemencé vers Koulikoro aujourd'hui. Et vous avez vu le résultat. C'est du concret, c'est de la réalité. Faisons attention de ne pas tuer une société malienne qui exporte son savoir-faire à l'extérieur et qui est une fierté pour tous les Maliens. Faisons attention. Donc les avions n'ont jamais été coulés au sol durant la période d'ensemencement. Les avions, je vous dis officiellement, solennellement, les avions n'ont jamais été coulés au sol. Les avions ont toujours marché, ont toujours travaillé conformément au contrat que nous lui à l'État. Les avions n'ont jamais été, pendant 5 mois, les 2 avions n'ont jamais été coulés au sol. Et j'entends aussi que nous avons pris ces avions pour amener faire les campagnes d'une autorité de la sous-région. Je veux dire tout simplement que ces avions, ça n'a rien à voir avec les avions du programme de plus gros, parce que nous avons 5 avions ici. Il y a 2 avions pour le programme. Il y a 3 avions qui nous appartiennent nous-mêmes, que nous avons prêté de l'argent au niveau de la banque, que la banque nous remboursons petit à petit à la banque. Sur plusieurs années, la banque, il n'y a même pas de secret, c'est la BMS qui nous a prêté de l'argent. Pour un premier avion, nous avons remboursé pendant quelques années et on vient de faire un autre prêt pour financer un second avion qu'on n'a même pas terminé de payer. Et ces avions, c'est nos propriétés, ce n'est pas les avions de programme le plus provoqué, c'est les propriétés de la société malienne en compagnie. Et ces avions, c'est les avions de transport qui n'ont rien à voir avec les avions de programme le plus provoqué. Quel est l'impact de ces pluies provoquées? Vous touchez, semble-t-il, 2 milliards, mais quel est l'impact de ces pluies provoquées? Alors, ce que je veux dire, vous savez, l'État met plus de 45 milliards dans les engrais pour subventionner. 1,5 milliard à côté des 45 milliards pour augmenter la pluviométrie pour l'agriculture, pour l'élevage, pour la pêche. Je crois que ça vaut le coup. Ça vaut le coup. Et ça permet, je ne sais pas si les gens te disent, mais quel est l'impact? Je dis, mais avant 2006, quand nous avons fait, quand il y a une étude conduite par les autorités, avant 2006, quelle était la moyenne pluviométrique au Mali? Et de 2006 à 2016, pendant ces 10 ans, quelle est la moyenne? Nous avons vu qu'il y a une augmentation entre 15 et 40, 35 à 40% d'augmentation de pluviométrie. Ça, c'est un fait qui est réel, qui n'est pas contesté et ni contestable. Et je me rappelle, avant 2006, chaque 2 ans, on parlait de période de soudure. Mais ce mot-là, période de soudure, ça fait 10 ans que je ne l'entends plus. C'est dit à quelque chose. Et moi, à mon avis, c'est parce que la société qui fait le programme le plus gros le fait avec du sérieux et du professionnalisme. Merci beaucoup. Merci. Donc, vous reprenez le programme. Monsieur Diawara, akoko aleba mela ko san o san milliard fila bɛ bɔ jamanadenw ka ji hami tɔgɔ la k'u bɛ sanji la jigi ko k'a sɔrɔ avion dalen b'a disi kan k'olu bɛ milliard fila ta u b'a tila. A ko fɔlɔ avion ka yɛlɛ ka ji la jigi ATT de n'a hakilina nana a wagati a sera américain dɔ ma o de tun b'a kɛ milliard 3 san o san Mali ye kalo 5 baara 5 millions de dollars 3 milliards a kelen k'o ye a y'i sigi k'i miiri ka taa ɲinini kɛ ka na fɔ jamana ye k'olu bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ a sɔngɔ tila la k'a bɛ se ko awɔ wa ji hakɛ min bɛ jigin k'o lajigin a tila la milliard 1 ani million 500 contre 3 milliards qu'on payait à l'américain. A ko la jamana ye contrat d'u ma kabino do fo bi ma 45 de bɛ baara k'u bolo siya caman b'a la Béninois b'a la Togolais b'a la Sud-Africains b'a la a ko tellement que a ɲana bi fo Mauritanie bɛ ci bila olu ma u bɛ taa Mauritanikaw dɛmɛ ji ka jigin ye u ye Sénégal dɛmɛ k'o ka plan jigin
Quand on a avec les États-Unis, avec Dubaï. À quoi avion froidement mada ou disika? Ko munya fo, ko filido, ko ni kuma chama me bolola la kenema, ni ma sege sege, ibe boka kenema kuma fo. Ko note ko ni mankutu tiende. Ko société kabna sigira contrat de be wulu ni Mali che, avion rete pan ni anakima autorisation dima. Ko barabeke kalo duru de sankono. Kabe foko milliard fla, ngani impôt ni fe ombe tigera ka boala, ulie mun fo jamana e milliard kele ani million keme duru o debe di uluma a barala. Ka fora fana kulube uka avion de la kata anda fe jamana do président ga campagne ke. Akoko fana ngaloy. Ko avion duru de bubulu. Avion duru in fla o sanji avion e. Saba utara juruta BMS la. Avion nunu ube mugota de ke des avions de transport. We kelen juru saraka ban ato juru ma saraka ban folo. Ulu tade do uka jago ke fin de do. Oni sanji avion te clé, sanji avion e flade. Avion saba wore bubulu mu ubo luwe mugo ma mugota la. Ko nga kata fo ko avion mi sana ko ka sanji la jigi. Ko yano ka yele ka sanji la jigi. O be kata président ta ka tu ka campagne ge jamana wore kono. Akoko e mangutu tien ko ngalondo. Shana ba nyininga ka fora ko yuru yuru be ni ko yin kono. Ko avion fora ma daw disi kan wa. Ka be milliard flata 100 Ako shana ma. Ko avion ya fora ma da disi kan. O chete mu mese ka bona ko avion dara disi kan. Flana coûte milliard flata, milliard clé, en million keme durudu. Sabana, ko depuis le contrat sur 2008, il faut bi, 2016, il faut bi, au santé, ko avion ma wuli ka kaloduru bara minge. Wakulu be bara ke souvent faut kalotan ani flogo duru be jamana la masra fo rebe war de ta banque la ka préfinancé après état basara. Shana ba ina ko nafa jonde ba avion ina. Ako ni alaje yani programme ninga damine sanji kume na choko di Mali kono programme ni nale sanji be na choko di ba do la na ako kaina mai ako yani programme ninga damine 2008 ikuma me mobe ko nyina ye gele science période de soudure jimana ko me abe santambo be moto mede muna parce que ko 100 avion be ele ka jila jige ko nyina yere programme clé janvier et juin Kasse bi octobre kle shigima avion e panko keme ani tan ani duru de ke 115 opérations ka jila jigi comme yalanga nyongo nyininga o comme nafa ben avion na ka jila jigi milliard clé sangono ani wa million keme duru kambe 100 milliard clé ni million keme duru de be di jiga jigi na milliard bina ni be di ko ka sene deme comme niye nyoshi di mogoma ka daba dama ka nogo dama ni jite ndu Kuni jite kababe wula ere mo. Sanyo be wula ere mo. Ako niya me kulela bi kor nyana ni nyana jide be ka jigi jim be ka jiga be ka bomi. Ako eta doneta. Yanu luka damine. Ko jik me jigi nchuka me lukele nga damne. Jigi ni kemesara ayelena fo buwani nduru ka se fo bisaba do farla jika. Jigi ta keme o keme bisaba nyongona faralaka. De 25 à 35% d'augmentation pluviométrique. À papier, bébé, à bête d'alimé. Ko senere doronte, moni. Il veut dire que je mini duté. Ko baran, l'élevage, la pêche et l'agriculture. Jiben imbe balo. Kaba foka djayabi. Depuis le contrat sur le domaine phobie, ça m'a que kalo duru barambulu ni jamana che a santé ou ma kalo duru barake muna wa san wore beke ube warde juruta ka ke ka ban kofe ni jamana war sura ba duma ko kata fo kulu be war tati ko ka kla avion frodama ma pan ko avion dalemba disika ako depuis ala ku da avion ma da disika depuis ala ku da
k'u bɛ miliyari 2 ta, u ma miliyari 2 ta, miliyari 1 ani miliyɔn 500 ko wa ko baara tɛ kɛ k'o tɛ tiɲɛ ko depuis Ala k'u da u bɛ baara kɛ don o don k'an ka fara ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ma. Nin y'a ka jaabi ye. On continue. A ye na se niveau dɔ la i bɛ na mun la Choguel ka kumakan in avion ko a ko avion bɛ pan ko avion tɔgɔ la ani jiko tɔgɔ la san o san miliyari 2 bɛ bɔ ko ka sɔrɔ avion dalen b'a disi kan. Ça dure 25 secondes. Mais en 25 secondes, kuma wɛrɛ b'a kɔnɔ mun a y'a to n ye ɲininkali kɛ ka n yɛrɛ ɲininka est-ce que jamana ɲɛmɔgɔya la bi est-ce que ça va bien? Est-ce que entre le premier ministre et le président ça va? Est-ce que Hashim ni Choguel cɛ bi ça va? Indice dɔw bɛ yen il faut se poser la question. Fɔlɔ a ye Kawujim lamɛn Acerté l'imperturbable ka Kawujim le grand patriote ka Kawujim Hashim ka Kawujim a y'a lamɛn ale mun a ko an ye parti créé ka Hashim hakilina dɛmɛ an ye parti créé ka Hashim kungelena dɛmɛ an ye parti créé k'a di Hashim de ma n'a ko an k'an pan man pan n'a ko an k'an da an b'an da n'a ko an ka taa kɛrɛ kan an b'an kɛrɛ kan n'i ye mun bɛ n da Hashim de don o Kawujim bɛ ka mun fɔ a ye Kawujim lamɛn. Non n'an bɛ sa i jɔ sa a baara kalo kɔnɔntɔn baara de dira ma parce que i b'a dɔn politique tɛ jinɛ moriya tɛ quoi jinɛ moriya tɛ i nana a fɔra ko transition ye kalo 18 don min u bɛ taa Kuluba Bandaw Bara u m'a fɔ ko transition k'olu ka di revendication la ko transition date ko tile 1 tɛ fara a kan wa u m'a fɔ ko mɔgɔ minnu sara ko k'o kiiri kɛ wa u m'a fɔ ko minnu ka so cira ko k'u bila u ka hakɛ la wa u m'a fɔ ko acte 39 ko k'a waleya u m'a fɔ ko ayiwa min ye jamana lakana ye ko fo ka kɛ wa Choguel ninnu m'o bɛɛ fɔ ko o bɛɛ kɔnɔna la ko transition ko tile 1 tɛ fara a kan wa tuma min na ni Hashim ye fanga ta ka M5 wele ka primature d'u ma n'u ye Choguel kɛ premier ministre Choguel mana fɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ ɲɛna jamanadenw ɲɛna CNT la ko transition ale ka programme n'a y'a ka programme de plan d'action gouvernementale ko transition bɛ respecté wa a y'a fɔ a ma fɔ a kɛra fɔ a ma fɔ a fɔ a y'a fɔ ou bien a dɔ d'i ma de bon donc a y'a fɔ a kɛlen k'o fɔ o votera a votelen Choguel tilara to ka kuma 3 wɛrɛ fɔ kalo 3 kɔnɔ Choguel ko transition bɛ respecté a tilara t'u kɔnɔ ko assise nationale mana min fɔ ko baara bɛ kɛ n'o ye a m'o fɔ a ko assise nationale ye min fɔ ko baara bɛ kɛ n'o ye RFI y'a ɲininka ko les élections ne sont pas à l'ordre du jour mais mɔgɔ kelen kuma 3 kalo 3 donc ça veut dire que juma ye tiɲɛ ni 3 la bon ale tun t'a dɔn ko réalité bɛ yan mais Choguel n'est pas n'importe qui n ko Choguel kɛra ministre ye siɲɛ 2 yan'a kɛ premier ministre donc a b'a dɔn jamana bɛ marcher cogo min o. Kawujim ye nin fɔ Choguel ma a ye filanan min fana fɔ a y'o fana lamɛn. La solution n'o y'o fɔ o solution in de bi ka Choguel gɛn parce que n'a ma Choguel gɛn ale wo an wo Choguel an bɛɛ bɛ taa ji la. La solution n'o y'o fɔ o solution in de bi ka Choguel gɛn parce que n'a ma Choguel gɛn ale wo an wo Choguel an bɛɛ bɛ taa ji la. La solution n'o y'o fɔ o solution in de bi ka Choguel gɛn parce que n'a ma Choguel gɛn ale wo an wo Choguel an bɛɛ bɛ taa ji la. ɲinifɛn kɛra sɔrɔ fɛn mais solution t'a bolo qualité 2 de bɛ Choguel la ne bɛ min dɔn n ka fɔ ne ma ko numéro 10 c'est moi le distributeur qualité 2 de b'a la Choguel a bɛ se politique kɛlɛ la c'est pas un amateur a misaliya ye tasuma min n'a bɛ te wuli n'a kɛla k'a tɛ mɛnɛ tasuma kisɛ kelen a b'a fifa k'a fifa a tigi tɛ f'a bɛ kɛ tasuma ye Choguel bɛ se o kɛlɛ sugu la Choguel ye mɔgɔ min ye a ka kegu Mali bɛɛ mɔgɔ ka dɔgɔ min ka kegu Choguel ye hali n'aw ye réunion kɛ n'i bɔra ka sɔrɔ réunion wa Choguel b'a sɛbɛn san 30 i ye min fɔ a fɔra yɔrɔ min fɔ cogo min na Choguel b'a kalama décret fɛn fɛn taa jamana kɔnɔ Choguel b'a bɛɛ kalama jamana kuntigi ye fɛn fɛn Choguel b'a bɛɛ kalama Choguel bɛ se ka kumaw dada ɲɔgɔn kan mɔgɔ wɛrɛ ka kuma k'a tiɲɛ n'a nkalon yi la il est très fort pour attaquer un pouvoir en difficulté ça c'est sa force m'o rôle de la k'an to M5 la mais Choguel n'est pas un bâtisseur jamana jɔla tɛ parce que jamana jɔla o ka kuma man ca o bɛ acte de poser mais n'a b'a fɛ ka fɛn tiɲɛ mɔgɔ dɔw ka rôle y'o ye. mais maa bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin Choguel. Kawujim soutien de Hashim
a une analyse suivante. Mais si une question me kan poser bi, est-ce que guerre t'est sans fait? Est-ce que guerre de pouvoir t'est sans fait? Kaujim soutien de Hachim, défenseur de Hachim, imperturbable ka Kaujim, patriotique ka Kaujim, Hachim ga Kaujim, ako Shogel ka nga gende. Puniko ka tieni ga besola nga niko glani ka tesola. Nga atem Hachim na. Oh, Shogel funaga imperturbable. Et Shogel funaga numéro 10. Nous togo dugutigi de ayo fana lamɛ. Oh, nin bɛɛ kɔfɛ o ni an ye kow ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ Asimi tanu ka o bɛ Shogɛli lagosi dɔw bɛ ɲɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛ Shogɛli ye ka ɲinɛ Asimi kɔ yala transition ni opposition ka kan Asimi nɔ bɛ fɛn dɔ la Asimi nɔ bɛ fɛn dɔ la e k'a walawala n ye tan mais ne ye min fɔ ni Hachimi nɔ tɛ fɛn na e de ye n ka taa mɔgɔ dɔw nommé mɔgɔ dɔw e de y'o nommé ayi ko mɔgɔ dɔw dɛ i seginna ka sɛ saba dɛ oui mɔgɔ dɔw kɛ n ka taa mɔgɔ dɔw manden ko dɔw bɛ yen n ka taa ninnu dɔw man kan ka da dɔn kuma na e bɛ fɛ ka jɔn tɔgɔ fɔ a ma se e bɛ fɛ ka n ka débat tiɲɛ wa ni ne ye dɔw tɔgɔ fɔ n ka taa Ala yɛrɛ bɛ ne ɲininka parce que il mérite pas que je les réponds non kuma tɛ ne n'olu cɛ o an b'an ka kɛlɛ la 80 o b'o da fanga ta ko 91 o ɲininka n ka taa o tun bɛ te wele Boyi Sedenw ye jɔn denw Boyi Sedenw Korofina o tun bɛ perkali feere suguba kɔnɔ Allahu akbar n'olu ko b'o da don politique la n ka taa don fenêtre fɛ politique la k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ dɔgɔya des minables n ka donc dans ce domaine la n ka taa ka mɔgɔ dɔgɔya ka mɔgɔ baw dɔgɔya ni ko n'a kɔrɔta an ni nin ka sigi ka politique ko kuma fɔ wa 91 a tɛ se k'a ɲɛ jɔ an na mɔgɔ bɛ manamana kan fɔ n ka taa k'olu ye kabakuru fili 91 ale tɛ se ka don kabakuru fili la o la parce que n ka taa il n'a pas ce valeur la 91 écoledenw de tun bɛ kabakuru fili ale tun ye écoleden ye o la a ma tila ɲɛgɛn bo feere la n ka taa suguba kɔnɔ n ka taa a ma tila n ka taa perkali feere la n ka taa donc ale da bɛna don o la mais aujourd'hui olu de bɛ ɲɔgɔn o mɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ n ka taa ko bɛ Shogɛli nɛni et Hachimi sigilen don k'o lajɛ mais pourtant n ka taa mɔgɔ dɔ ma sɔn Hachimi ye au niveau de la cour suprême a y'o bɔ yen o ma dɔgɔyama kɛ n ko b'o ka décret annulé wa o ma kɛ wa mais pour que ne ta tɛ annulé mais Hachimi de nɔ don mais a bɛ ɲɛnabɔ o Mali ko tɛ wa parce que min don n y'o de fɔ donc a bɛ se ka i ka mɛn maa min ma k'a gɛn ka bɔ a tɛ se ka gɛn ka bɔ n na mais a ma dɔ gɛn ka taa cour suprême na munna o tɛ kɛ e bɛ se ka kɛ n ka taa donc président ye mɔgɔ min nommé e ye nommé par le président ye mɔgɔ min nommé e b'o nɛni don o don ka taa ko président tɛ kuma Hachimi n'est pas clair a comme i b'a dɔn an t'an ta dogo a kɔni b'i ta fɔ o numéro 10 fila kuma na je me demande s'il n'y a pas une guerre en haut. Shogɛli ka météo kumakan in phrase kelen b'a kɔnɔ qui est indicateur de quelque chose ou qui est symptomatique de quelque chose. Kaujim soutien de Hachim au premier ministre attaqué. Nous, Togo, numéro 10 du premier ministre, attaque le président. Guerre interposée. Par personne interposée. Shogɛli ka météo ni sega kan Shogɛli pluie provoquée a joué. Chaque année on trompe les Maliens pour des pluies provoquées. Depuis le temps de l'ATT on faisait, mais après ça s'est arrêté. Les avions qu'on a achetés sont coulés au sol, on sort 2 milliards tous les ans. Et il y a un groupe de gens organisés qui prennent ça. Et tout ce monde-là se met comme en meute pour chasser. Il faut isoler le Premier ministre. C'est lui le problème, il faut l'abattre. Mais le président, il n'est pas dupe. Stop. À cause de ça, avion mimbe ko ka ji provoqué. Milliard flabe bo avion tukola. Ko ji be jigi ko sur avion dalemba disika. Antemena au volet kan. A Konga ni mamunumbe ni milliard flata. Ani maworo de bou fara ɲɔgɔn kan se mettent ensemble. Quoi que Premier ministre ka denden ka bo jamala pour l'abattre, l'isoler, l'abattre. Comme le président n'est pas dupe, hein. Quoi j'aime ta confédé. Mackenzie, c'est gars élément quand. C'est une phrase. Shogɛli pluie provoquée. Agnamouge tout de suite. Chaque année
que chaque année on trompe les Maliens pour plus provoquer. Depuis le temps de l'ATT on faisait, mais après ça s'est arrêté. Les avions qu'on a achetés sont coulés au sol, on sort 2 milliards tous les ans. Et il y a un groupe de gens organisés qui prennent ça. Puis tout ce monde-là se met comme en meute pour chasser. Il faut isoler le Premier ministre. C'est lui le problème, il faut l'abattre. Mais le président, il n'est pas dupe. Il comprend très bien pourquoi tout cela se fait. À cause de on trompe les Maliens. Milliard Flabé Boissandiko là, quand sur l'avion d'Alemba d'ici quand. Quand il y a un groupe qui prend cet argent, Kouloudobe au beau milliard flata. Et ils se mettent ensemble pour isoler, chasser le Premier ministre. Quand le Premier ministre a soboy, quand il a gain. Que tous ces groupes prennent cet argent et se mettent avec d'autres pour chasser le Premier ministre, l'isoler. Que Kouloudobe milliard flata kumabe, ani mugowerou. Que le Premier ministre a gain ka bo président na, ko ka gain ka bo Premier ministre là. Comme le président a confédé. Comment ma fonga ibi ere nyininga milliard flamimbe ta dongo do avion to l'avion ba disika groupe de bota ani mugo woro ka premier ministre wala sa ka gain ou ba sobo président na. C'est comme si cet argent est utilisé au fin ka premier ministre ka campagne ke ka gain. On dit la parole est sacrée, l'interprétation est libre. Bon, à quoi présente à Koufé? Nimbe Koundé, ka Premier ministre, ko ka sobo, isoler, le chasser. Ko do de va faire qu'aller gain ka Premier ministre là. Bon, Ablé Diop, au Kmana Kounou, Maraba, ay Diop la main. Cette approche de dire que bon, c'est dogmatique, c'est le 27 février ou rien, je crois qu'il faudra que vraiment nos partenaires prennent un peu de recul pour regarder l'ensemble de la situation. C'est-à-dire que, un, il y a ce problème sécuritaire. Deux, il y a les assises nationales de la refondation qui sont prévues au mois d'octobre. Essayons d'aider les Maliens à trouver une solution malienne à leurs problèmes. Ce n'est pas une façon de dire qu'on n'est pas engagé. Le président Goïta est totalement engagé pour passer le pouvoir à un gouvernement élu. Stop! Me klakananina kofenga élément men kono wen sujet de kono. Ako ka kei komi ni kurane kumakando bibulu kumakando kufuka kalafuli de ke. Ko kasoro lakana be choga mina bi aka gelen. Kaba nyini mali teru fe uka nyini kalaje chien be choga mina bi dugu konala. Ko uka famu fana ko le président Goïta est prêt à passer le pouvoir à un est prêt à passer le pouvoir à un homme démocratiquement élu. Que le président Goïta est prêt. Que Goïta la benendo, angania ba kono a tchesrelendo, ka kalafuli ke ka fangadi civilement. Ama faut que le président Goïta et Choguel sont prêts. Ama faut que le gouvernement du Mali est prêt. Ama faut que l'État du Mali est prêt. À que le président Goïta est prêt. Mackenzie, vous comprenez? Or lui, son chef direct, c'est le Premier ministre, c'est pas Goïta. Ministre de chef direct et Premier ministre, mais Goïta t'es. Mais pourquoi ma foi le Premier ministre et le président sont prêts? À quoi le président est prêt, le président Goïta? Et Ablaye Diop, il est ministre. Bon, tout ministre Klab Beka Hamine, il Premier ministre Dondo. C'est l'ambition naturelle. Bon, Diop, il est Premier ministre, c'est le président. Donc, nous avons Goïta. La Goïta est un démocrate très sincère. Et Goïta Madjamou. Goïta est prêt à organiser les élections. Bon, or, nous avons un Premier ministre, président de Vita. Bon, président pour Kakita, qui est un Premier ministre, Aba Krefomgo de Yininga. Aka conseiller. Et parmi les conseillers de Goïta, Mousso Mimbe, le colonel Moussoui, dans les débats colonsés, au colonel Moussoui, Fourouché de Djawaraï. Je crois que nous avons milliard de là-bas. Avion ba d'ici quand kata sankola. O tchède, o mousso de ye, Goïta ka conseiller. Et selon ce qu'il nous dit, ame moume, mousso yi, ko mougo ladrido, mougo klenodo, wako Goïta dana mougo bado, Goïta ba la main. Donc Goïta ka une conseillère, c'est elle qui est en charge. Allez de Goïta kref, allez de fourajou sénayoro là. Goïta dans les malas, qu'on y est tandama, avec tando abna compte rendu qui est.
atengalon tika clean no goita dana mugo bado bo o furuche shogal ko de be ka milliard flala bo ko ni kulu do jole me ka ale gain o bo no ngo chebe sawro muso be sai chebe sai donc ni chebe ka milliard flala bo ka ale gain est-ce que chena muso te Rasta pose des questions. Bon, ni l'ambition de Goïta, Ablaye Diop ka ambition ka premier ministre. Okoko Goïta kain, Goïta va faire élection nati. Donc au cas si Choguel doit partir, Goïta est un bon candidat et Diop est un bon candidat. Est-ce qu'il n'y a pas une guerre en haut? Rasta pose la question. Choguel ko milliard francs ko groupe de bota. Ko kanini kale gain. Kale sobo Goïta la ko kale gain pour chasser le premier ministre en l'isolant. À quoi le premier ministre? Au bout groupe mimbola, milliard flamme meta avion fait, au mais avion tiki de Jawarai. Et Jawarai joint au Goïta ka conseiller colonel Mousso Inchedi. Donc au Koroko, Goïta ka conseiller Tchède na kamgo de va faire Kale Choguel gain. Au même moment Job Koko no Goïta est très bien, il veut venir. Bon, au cas ni Choguel Kanga Taga, Goïta est bien positionné, Job est bien positionné parce que l'ambition de tout ministre, c'est être premier ministre. Donc, est-ce qu'il n'y a pas une guerre en haut là-bas? Rasta pose la question. Est-ce que guerre t'est sans fait? Parce que ni pour que faut connaître, Mousso Tchez, Beka n'a pas le choix. Ah, il côté déjà Mousso ide. Il y a fruité fin faire de roya à Mousso Bikelede. Tiens wangalo. Ni ko Tchengalo, au corps que Mousso d'un faille, zoé. Ni ko Tchebe milliard flata. Okoroko muso den fa be milliard flata ni ko chebe jamana don trompé okoroko muso den fa be jamana den trompé. Donc en disant que Jawara a ka société be jamana don trompé ka milliard flabo avion ba disika o comme il y a foko colonel muso che avec a jamana choué colonel muso che avion ba disika. Donc la femme na che malora muso malora den malora o dungo ko asim dana mo ba de muso ni ko halla beta halla be jinbere sa ko muso imba nemu. Au même moment, Job ko Araba Konoko, Goïta est prêt à céder. Ama Foko Goïta et le gouvernement sont prêts. Ama Foko Goïta et Choguel sont prêts à céder. À quoi le président Goïta est prêt. Et le premier ministre. Point d'interrogation. C'est Kaka. Cette approche de dire que bon, c'est dogmatique, c'est le 27 février ou rien, je crois qu'il faudra que vraiment nos partenaires prennent un peu de recul pour regarder l'ensemble de la situation. C'est-à-dire que, un, il y a ce problème sécuritaire. Deux, il y a les assises nationales de la refondation qui sont prévues au mois d'octobre. Essayons d'aider les Maliens à trouver une solution malienne à leurs problèmes. Ce n'est pas une façon de dire qu'on n'est pas engagé. Le président Goïta est totalement engagé pour passer le pouvoir à un gouvernement élu. Point. Le président Goïta est totalement engagé. Il faut poser des questions. Alors on continue. On va voir un dossier qu'on a fait France-Afrique là. Choguel ka numéro 10 dugutigi de nous togo. Hélicoptère minana kumano fanaka. Nga a sa awo anga ministre de la défense la message au Camara. Hélicoptère nani munu reswara Sadio emu fo anga la main. D'où viennent ces hélicoptères, s'il vous plaît? Nous sommes ici ce soir pour réceptionner 4 hélicoptères de type MI 171, des armes et des munitions. Les armes et les munitions sont offertes par la Fédération de Russie. Les 4 hélicoptères neufs, comme vous pouvez le constater, ont été entièrement acquis sur budget national. Cet événement est une nouvelle illustration de l'effort particulièrement constant que le peuple malien consent pour l'équipement de son armée. C'est aussi un exemple supplémentaire
du souci constant de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, pour le renforcement des capacités opérationnelles des FAMA. L'État malien a acheté ces hélicoptères auprès de la Fédération de Russie, pays ami avec lequel le Mali a toujours entretenu un partenariat très fructueux. C'est la concrétisation d'un contrat signé en décembre 2020, rentré en vigueur en juin 2021. L'extrême rapidité de l'exécution de ce contrat montre la fiabilité et le sérieux de ce partenaire qui nous a toujours donné satisfaction dans le cadre d'échanges gagnant-gagnant. L'appui spécialiste russe va nous permettre de progresser très rapidement et de maîtriser tous les aspects liés à l'exploitation des hélicoptères. Je vous remercie. Ministre de la Défense Sadio Kamara. Ako ube kenen kambi hélicoptère nani kana u bisimila. Ako hélicoptère nani nunu tout neuf kabe kurai. Ko Mali ou san are kunwari la Russie fait. Russie jenyogonya nyuma mimbe anache aye marfaw ani kisew ni ana. Ako niye nisoja kwe Malien bema. Hélicoptère nani nunu. Asani ye misali croye ka fara président Asim ngania mimbe alaka jamana alakana. Ani fana ko misali kura don fana ani risi che teria ko sebentia ko sani inkera hukumu min kono a benkan au kera décembre la waliali kera janvier décembre 2020 benkan la waliali kera janvier 2021 kata don kase bila ka hélicoptère nani na benkana di wagati min no teriara o teria be Russie ka klineya o sebentia jenyogon yumaya min ba nache o ba to ambe dala jenyogon min do ate fwa dala kanko Sadio kuma ako ni hélicoptère ni mena ke sawuye kele hukumu konnan la teriala dogo ni chaman tumbe no se tuntanye ka yemine ka se ka progresser o yoro la ka se ka kele a kechugo na amina na fere nyuma soro ka sebaya soro bakurubala mbambara kuma imbeninga oh shogal kan numéro 10 dugutigi de ani ngara ne hélicoptère ko ka ayala me comme yo fongata donc o ti hakilna fengaye parce que avion ko ina ngata donc geleya chama ba kono geleya chama ba kono ni jatimne kan ngata ko avion mi salendo ngata hal avion mi nana mo kana america ngata ko avion croix salendo ngata 6 avion no commande kera mena ni hakili bala tayru ya fo ministre assemblée là ka fo ko avion do sa Russie barangata ko avion man ngata ka fo ko no ma worto sarangata ko avion tina o barakera et be min do mo ba America fa ina fo avion croix do ce n'est pas ça ngata donc mais mo kanga famia ka fa ngata donc avion occasion do donc ani ato fo tedime o avion no ngata donc jatimine kera ka fo hélicoptère canon no min na la kosana effet ibe ka wati la ngata donc o le ngakla o le tire no ke d'après les informations mais une chose est sûre aujourd'hui
quel que soit kunun ta do bi ta do l'essentiel ngata mali ka se ka bo akona na parce que ne ka problème ye mi anse ka jamana gestion ke ka ina fa ibe ka ko de ni ko do ngata donc panga wuli ko disi bo ka kara ande ka wati la question n'est pas ça le Mali ngata donc c'est pour tout le monde wati do de la jamana dire ma ke ka gérer a ko hélicoptère nunu ko to do korol ko korolimba ko kuratede ko to korolimba Sadio Kamara, ministre de la Défense, au camp, hélicoptère Kura-Kura-dou. Nous, nous avons un hélicoptère Koro-Koro-Lemba. Sadio Kamara, comment passer décembre 2020. Baradam nera janvier 2021. Nous, nous avons un hélicoptère Nani, qui commandera ici la fait. Comment Nyagami Naï. Abi commis. Derrière l'hélicoptère n'anime faut assembler là, au de n'allenfle. Sans le dire expressement, derrière capement donné à la, il va au refond. Follow, à quoi il corolendo. Ministre ko corado, allez ko corolendo. Joint tien. Flana, ministre ko asana décembre ibeka biné, allez ko depuis ibeka clé. Aka seré derrière. O anga derrière la me hélicoptère kola. Ay derrière la me. Pourquoi renouveler un traité en même temps signer un autre accord avec des puissances différentes? C'est comme la diplomatie, on développe des relations avec plusieurs pays. Et si le moment qu'on était avec la Russie, c'était l'Union soviétique, et aujourd'hui c'est la Russie, il y a eu changement. Ce pays aussi a des contraintes. C'est le pays qui nous dit on peut faire l'accord de coopération militaire avec vous dans tel domaine, tel domaine, tel domaine. Mais jamais vous n'allez leur imposer quelque chose. Et on va dire, si je signe le traité avec la Russie, ça ne veut pas dire que les Russes vont m'amener des appareils, hein, tout. Il faut payer. La fois dernière, je suis parti, depuis 2017, on a commandé 4 hélicoptères. Ils ont donné 2, et le 3e était là-bas, là je devais partir pour ma visite, signer l'accord de coopération, on avait payé la moitié seulement. Il dit, si vous ne payez pas l'autre moitié, le seul hélicoptère là ne viendra pas. Ensuite, le ministre des Finances a payé la moitié. Je suis parti, on a fait venir. Et lorsqu'on partait à Sochi, l'autre hélicoptère qui est là-bas devrait être payé. Tout l'argent devrait venir le 30 septembre. Je suis allé là-bas, octobre pour Sochi. Ils me disent, monsieur le ministre, votre appareil est là. Pourquoi vous ne l'enlevez pas? On ne veut pas qu'il y ait l'hiver et trouver cet appareil garé alors que vous devez l'amener. Mais il faut payer l'argent pour enlever cet appareil. Mais à l'hiver, ils sont obligés de démonter, mettre de l'argent pour conditionner. Voilà là où se trouvent les accords aujourd'hui. Si on ne paye rien, on ne nous donne rien. Rien n'est gratuit aujourd'hui. Deruko, allez t'aller scotcher Mali ni Russie accord signé Sami 2019. Quoi sur Mali hélicoptère nani commandé ici fait. Nani commandé les flanana. Allez tara sur à toi fly. À toi flamimbe kele au wari clantier kunsarala. Kourisu quoi ma comme monsieur le ministre. Ak hélicoptère toi fly ya. Ay kelen clantier sara. Allez signer kanana aya fo ministre des finances Boubou. Boubou ye kelen clantier to sara. Moli o war sara hélicoptère sabana nana. Ka ton nani nandi. Ako namu sara ko fana te di. Donc nié deruka kuma laje. Hélicoptère nani commandera ibeka clé. Fla livré là depuis ibeka clé. Et ça va livrer là. Fla o nana depuis à l'achat. Sabana